An balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o taga di aw bɛɛ lajɛlen ma aw ka don o don timinandiya kɔsɔn ka an filɛ ani k'an lamɛn min y'an ka fiɲɛ siraw kan an balimaw min y'aw ka jɛmukan ye n'o ye kunnafoni gafew ye min bɛ lase aw ma laadala don o don joliba TV News ale sanfɛ ani arajo joliba sanfɛ ni an sigilen o kɛnɛ kan bi juma min ye juin kalo ye ale ye tile 21 de sɔrɔ san 2024 o kumana aw minnu sigin bɛ ka an filɛ an ka bɔlɔlɔw fana sanfɛ ni waati in na n'o y'an ka page Facebook ani page YouTube ye an b'aw fo dantɛ foli min na arajo joliba lamɛnbagaw fana Bamako yan an tɛ ɲinɛ Segukaw kɔ an tɛ ɲinɛ Sikasokaw fana kɔ an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye ko aw danse aw ka jɛmukan kɛnɛ kan gafe minnu bɔra gafe 2 don minnu b'an bolo kɔrɔ yan olu kɔni yanni seli ɲagaɲagaw ka ban an n'an wasa don olu la u bɛ tali kɛ l'essor jamana ka fasiri ani l'indépendant ale fana bɛ an bolo kɔrɔ yan jamanaw ni fasirili sɛbɛn 2 an bɛna ninnu de lakali aw ye aw ka faamuya kama an b'a daminɛ ni min ye o ye l'essor ye jamana ka fasiri don a kumana a ko min ye jamanakuntigi ye colonel Asimi Goïta a makɔnɔnin bɛ sini yɛrɛ ni ala y'o yirana jamanaw min ye kɛnɛdugukaw fɛ yen Sikaso kɛnɛdugu faaba n'i y'a lajɛ jamanakuntigi awa baara belebelebaw de bolodalen b'a ɲɛ yen nɔ a bɛna taa minnu koromo kari a fɔlɔ ye mun ye ko a bɛna taa biriki fɔlɔ da biriki fɔlɔ min n'o ye awa sanfɛ kalanso min ni o layidu kun tara jamanaw ko o biriki don fɔlɔ bɛna taa da Sikaso o kɔfɛ min ye jamanakuntigi ye colonel Asimi Goïta a bɛna taa i ɲɛ da siraba min dara ka Sikaso don kɔnɔna cɛ ci ani awa min ye siraba min bɛ munumunu ɲɔgɔn kan n'o ye awa échangeur ye fo ka taa se viaduc ma awa a bɛna t'i ɲɛ da o fana kan l'essor ka kunnafoni la bi a ko jamanakuntigi colonel Asimi Goïta awa makɔnɔnin bɛ kɛnɛdugu faaba la Sikaso awa n'i ye jateminɛ kɛ min ye Babɛnba ka dugu ani Cɛba Tarawele ka dugu minnu y'u kɔ a da awa nanzaraw ka doni na Mali kɔnɔ yan olu kɔ a la jamana a jala k'a fɔ ko Sikasokaw olu kɔni makɔnɔnin bɛ Cɛba ka dugu maaw nin na kɛ donba ye u bolo o kɔni labɛnnen bɛ ka jamanakuntigi maaw ka hakɛ to k'ale kunbɛn n'i y'a lajɛ limanaw ni bɔɲɔgɔnya min filɛ Sikaso mara kɔnɔna la jamanakuntigi colonel Asimi Goïta awa ko don dɔ don don min bɛna kɛ donba ye kosɛbɛ n'i y'a lajɛ sanfɛ kalanso in yɛrɛ ko ale bɛna jɔ yɛrɛmarakafo min ni o ye Kɔngaso commune rural kɔnɔna la n'i y'a lajɛ min bɛ jamanakuntigi a bɛna taa i ɲɛ da awa ndolantan kɛnɛ min tɔgɔ dalen bɛ Babɛnba Tarawele la yɔrɔ o ndolantan kɛnɛ in a kurakurayara a dilala ka kurakuraya tuguni jamanakuntigi bɛna t'i ɲɛ da o kan hakilila jiginna min ye gouverneur ye Sikaso gouverneur madame Kante Marie Claire Dembele ale yɛrɛ kun ye nin baara in koromo karili kɛ hakilila jiginna awa a sen fɛ awa ko nin kun ye Sikasokaw ka laɲiniba de ye k'a fɔ min ye Babɛnba ndolantan kɛnɛ min tɔgɔ dalen bɛ Babɛnba la ka se ka ale bila sen kan n'i y'a lajɛ jamanakuntigi ka kayita min kɛra juillet kalo tile 26 tɛmɛnen na awa ko b'a jira k'a fɔ halisa jamanakuntigi hakili bɛ marabolo ninnu na yɔrɔ a yen fana a ye ndolantan kɛnɛ min bɛ yen a y'o koromo kari o baaraw ɲɛna min ye Sikaso ye ayiwa ko baara bɛna taa daminɛ Sikaso fana Sikaso ale ndolantan kɛnɛ in yɔrɔ laɲini kun kɛla gouverneur fɛ k'a fɔ awa min ye Sikaso a mago bɛ a ka ndolantan kɛnɛ in ɲɛda ka ɲɛ o ka bɔ yen nɔ min ye bureau ye o ka dilan ayiwa ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔw salle de presse ka taa se vestiaire ma olu ka kurakuraya salle VIP ka taa se awa bolininjɛ n'o ye awa salle piste d'athlétisme ye o fana ka dilan awa Sikaso ale ndolantan kɛnɛba in kɔnɔna la i n'a fɔ confédération africaine de football CAF ale ka laɲini b'a fɔ cogo min na ani fédération internationale de football association FIFA ayiwa ale b'a ɲini cogo min na ndolantan kɛnɛw ka bila ayiwa minɛn min kɔnɔ ko nin ndolantan kɛnɛ in a kɔni ɲɛda ɲɛna kosɛbɛ jamanakuntigi bɛna taa o koromo kari o mana bɔ yen limanaw n'i y'a lajɛ min ye siraba kanaw ye olu ka kurakuraya n'i y'a lajɛ Sikaso dugu kɔnɔna dilala bi kosɛbɛ ka sababu kɛ sira kuraw ye sabu projet min kun bilala sen kan n'o de ye k'a fɔ Sikaso duguba kɔnɔna in awa ka siraba fila bɛ taa fila bɛ segin a fɔ o de ma ko 2x2 voies o dilanna ani échangeur kelen sira min bɛ munumunu ɲɔgɔn kan viaduc kelen awa ni Sikaso yɛrɛ sira misɛnmisɛnnin minnu bɛ yen nɔ
ka se kana bila o viaduc n'o échangeur in na o bɛ se kilomètre 10 ɲɔgɔnna ma laɲini de kun ye k'a fɔ Sikaso taa ni ka segin ka se ka nɔgɔya jagokɛlaw ma ani ka dɔ fara sɔrɔ yɛrɛ kan n'i y'a lajɛ nafolo min donna o la jamanaw a bɛ se miliyari 28 ma min kɛra sababu ye bi Sikaso ɲɛda ɲɛna kosɛbɛ n'i y'a lajɛ carrefour min bɛ bɔ n'a tɔgɔ ye ko OUA ka taa bila min ye carrefour RN7 ani RN11 Kucala sira la jamanaw mètre 1220 o dilala yen nɔ ani n'i y'a lajɛ OUA mètre 450 ani 50 o ye viaduc yɛrɛ janya ye n'i y'a lajɛ jamanakuntigi n'a ka délégation jamanaw k'u bɛna taa u ɲɛ da fana siraba min n'o ye RN7 route nationale 7 min bɛ bɔ Katele ka taa Kajolo Zegwa min janya yɛrɛ bɛ taa kilomètre 32 ɲɔgɔnna la jamanakuntigi a bɛna t'i ɲɛ da o kan o kɔfɛ jamanaw baara bɛ laban ni min ye o ye jamanakuntigi bɛna donbolo kɛ n'o ye balow ye k'o di maaw ma maa minnu bɛ yen ni dɛsɛ yɛrɛ bolo ma baloko nasira la ani ka jɔnjɔ di jamanaw minnu kɛra sɛnɛ ŋanaw ye Sikaso ale mara kɔnɔna la maa min ye fasiri in kɛ o ye Fuseni Jabate AMAP Sikaso o mana bɔ yen limanaw ni jateminɛ kɛ kalansoba min bɛna jɔ Sikaso ko a nafolo min bɛna don a la a bɛ se miliyari 52 ɲɔgɔnna de ma yanni o cɛ yɔrɔ sanfɛ kalanso in baara dɔw kun koromo karila min ye Madame Kante Marie Claire Danbele fɛ n'i y'a lajɛ o kun ye min bɛ tali kɛ Institut universitaire de développement rural n'o ye UIDR jamanaw n'i y'a lajɛ yen fana min ye kalan minnu bɛ yen n'o bɛ tali kɛ sɛnɛ kalanw kan i n'a fɔ génie rural machinisme agricole construction métallique ani transformation agroalimentaire o baaraw kun koromo karila yanni nin sanfɛ kalanso in a birikiden fɔlɔ min bɛna da jamanakuntigi fɛ a jala k'a fɔ jamanakuntigi colonel Asimi Goita bɛna nin birikiden fɔlɔ da sini yɛrɛ Sikaso ko nafolo min bɛna don a la miliyari 52 hectare 400 ɲɔgɔnna a bɛna dilan o de kan Sikaso kɛrɛfɛ dugu dɔ bɛ yen o k'a ma ko commune Kɔngaso yen limanaw ko Sikaso fana bɛna a ka sanfɛ kalanso sɔrɔ n'o bɔra yen limanaw yɔrɔ seli mana tɛmɛ ka ban Bamako yan nɔ a jala k'a fɔ Bamako suguba kɔrɔlen i b'a sɔrɔ seli mana tɛmɛ feerekɛlaw mana tila feere la seliba tɛmɛnen kɔfɛ a tile 2 walima a tile fɔlɔ i b'a sɔrɔ Bamako suguba bɛ kɛ yɔrɔ ye maa yɛrɛ tɛ se ka tɛmɛ walima ɲama bɛ to ɲɔgɔn kan fo ɲama yɛrɛ bɛ maaw tɔɔrɔ a kasa bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ nka ɲinan ko a ma kɛ ten a jala k'a fɔ Bamako suguba i kɔni kun bɛ boli cogo min ka di i ye foyi t'i tɔɔrɔ siraba sanfɛ a jala k'a fɔ nin sababu bɔra maa min na o ye Bamako mairie de ye Bamako mairie y'i jɔ i jɔyɔrɔ la ɲinan dɛ limanaw ko seliba tɛmɛnen kɔfɛ tile damadɔ o kɔni taara Bamako suguba k'a fura k'a jɛ pasi maaw kun t'a dɔn yɛrɛ k'a fɔ hali ɲama a tonna min ye Bamako suguba kɔnɔna la walasa n'i y'a lajɛ yɔrɔ seliba mana tɛmɛ ka ban i b'a sɔrɔ Bamako suguba in min ye don san tɔw tɛmɛnen i n'a fɔ fasiri b'a fɔ cogo min na a kun ka gɛlɛn i k'a fɔ k'i bɛna tila ka segin ka na feere kɛ yanni ɲama kun ka cɛ limanaw i b'a sɔrɔ tile caman de bɛ kɛ walima dɔgɔkun caman i b'a sɔrɔ suguba in kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen la ka bɔ daba 4 na ka na woninda la limanaw o yɔrɔ kofɔlen dɔw yɛrɛ kama ko légume da nin yɔrɔ kofɔlen ninnu caman de bɛ yen i b'a sɔrɔ ɲama bɛ to yen nɔ maaw yɛrɛ tɛ se ka taama ka ɲɛ nka limanaw a jala k'a fɔ ɲinan seliba tɛmɛnen kɔfɛ i kun tɛ mana ye i tɛ carton lankolon ye i tɛ dimɔgɔ yɛrɛ y'i ɲɛ la limanaw nka min ye Abubakar Kamara ye ale ye grossiste ale bɛ daba 4 na ale bɛ téléphone de feere ale ko san 40 ɲɔgɔnna dutigi don a ko tiɲɛ yɛrɛ la ɲinan seliba tɛmɛnen kɔfɛ Bamako suguba k'a ni san tɔw tɛ kelen o y'ale ka seereya ye a ko sabu ko san tɔw la n'i kun nana i yɛrɛ ka butigi da dɛ i bɛ a lajɛ ka ɲama de furan ka bɔ yen ka sɔrɔ ka i sigi nka ɲinan i kɔni bɛ na i bɛ n'i sigi lafiyalen yɛrɛ la Alassane Dia ale fana ye fura feerela ye fura min n'o bɛ feere yalayala furaw dugumana la ale ko nin yɔrɔ in na yen nɔ tiɲɛ yɛrɛ la ko maa bɛ se k'a fɔ ɲinan seliba tɛmɛnen kɔfɛ ko Bamako suguba ko maa bɛ se ka fiɲɛ yɛrɛ sama ka ɲɛ ko maaw sigilen bɛ u bɛ jago kɛ cogo min ka d'u ye n'o tɛ ko san tɔw la
awa ko seliba mana tɛmɛ ka ban i b'a sɔrɔ maa minnu mana feere kɛ manaw ni carton lankolonw ni fɛn caman walima ɲama bɛ to ɲɔgɔn kan k'a kɛ i b'a fɔ kulu o kasa bɛ bɔ o bɛ maaw tɔɔrɔ i tɛ se ka segin ka na hali k'a fɔ k'i bɛna feere kurakuraya tuguni nka limanaw ko tare ɲina Bamakɔ mairie district a y'a jɔ a jɔyɔrɔ la dɛ sabu ko a ye ɲama bɛɛ cɛ ka bɔ yen maaw bɛ ka feere kɛ i n'a fɔ a ka di u ye cogo min na lesɔr limanaw an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la nka an bɛ bɔ lesɔr kɔnɔ ni kunnafoni min ye limanaw o ye k'a fɔ yɔrɔ waati dɔ la ko cakɛda dɔw bɛ yen limanaw u bɛna don maaw n'u hakili de cɛ awa yɔrɔ n'i ma faamuyali kɛ ka ban i bɛ t'i ka nafolo don a la awa a jala k'a fɔ ko OpenAI ale y'o dɔ ye n'i y'a lajɛ wari sɔrɔli nɔgɔya la yɔrɔ dɔw ka baara bɛnnen bɛ o de ma k'a fɔ ko magoya min kɛ ka o wari sɔrɔ OpenAI ale de nana malidenw don n'u hakili cɛ kalo 6 tɛmɛnen kɔfɛ halisa minnu ka wari taara limanaw ni taacogo ma dɔn a la a bɛ se maa 9,000 ɲɔgɔnna ma u y'u ka nafolo don OpenAI la n'i y'a nafolo fara ɲɔgɔn kan bi lesɔr ka fɔ la k'a bɛ se miliyari 2 ani murumuru 6 ɲɔgɔnna ma ko n'i y'a lajɛ limanaw OpenAI yɛrɛ dɔrɔn tɛ yɔrɔ a cakɛda ninnu fɔra ɲɔgɔn kɔ yan QNET b'a la vie premium o b'a la kɔsa in na OpenAI o nana fara kan ani sɛnɛ invest o n'a ɲɔgɔnna caman limanaw ninnu cakɛda ninnu yɔrɔ maa bɛ se ka ɲininkali yɛrɛ kɛ k'a fɔ cogo di Bamakɔkaw bɛ se k'u yɛrɛ don nin na Bamakɔkaw yɛrɛ dɔrɔn tɛ maliden caman de bɛ yen minnu yɛrɛ y'u yɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔna la ko ka se ka nafolo ka kɛ bana ye suko ni dugusajɛ cɛ n'i y'a lajɛ nka jaja minnu b'a baara la hakilila wɛrɛ b'o olu la k'a fɔ olu ka se ka wari ta k'a bila u kunna ka tɛmɛ n'a ye o de kɛra OpenAI ta ye limanaw an bɛ don min ko bi kalo 6 tɛmɛnen kɔfɛ minnu bɛ yen n'olu farala ɲɔgɔn kan ka collectif yɛrɛ sigi a ko kama f'u ye ayiwa bɔlɔlɔ kana sira dɔ bila n'o ye lien dɔ ye maaw caman de bɛ yen olu bɛ taa o bɔlɔlɔ in sanfɛ sabu maa caman de bɛ yen i b'a sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ yan limanaw maaba caman de b'a la parce que lesɔr ka fɔ la ko députéw b'a la maires b'a la min ye jamana yɛrɛ maaba caman minnu tɔgɔ tɛ se ka fɔ a ko la olu caman ka wari de taara nin ko in na n'o ye OpenAI ye yɔrɔ dɔwɛrɛ tɛ o i bɛ wari de bila u bɛ feerefɛnw bila i n'a fɔ min ye tuluw ye ani vinɛgiriw n'a ɲɔgɔnnaw awa feerefɛn minnu bɛ yen ni e b'a feere i b'a sɔrɔ kɛ o kɛ ka feereli kɛ dɔɔnin bɛ fara i kunna i tɔgɔ sɛbɛn fɔlɔ yɛrɛ u bɛ awa dɔrɔmɛ 100 ani dɔrɔmɛ 4 u b'o de bila i ka compte la o y'i ta ye fɔlɔ o y'a sɔrɔ e ma foyi kɛ fɔlɔ n'u ye bila i ka compte la u bɛ sɔrɔ k'a f'i ɲɛna k'i ka dɔrɔmɛ 200 i k'o bila i ka compte la a bɛ f'o ma ko VIP 0 o de ye 520 francs CFA ye VIP 1 o de ye CFA wari 200 ye n'u y'o bila ka ban k'a daminɛ VIP 1 na ka taa bila fo VIP 7 la o de ye a la taabolo ye n'i y'i bila min na o nafolo i b'o sɔrɔ n'i ye wari min bila a la i b'a sɔrɔ awa 100 dɔ kan ka di i ma a bɛ se 100 fo dɔrɔmɛ 6 ma limanaw nin de kɛra awa jigitigɛ ye maliden caman bolo minnu bɛ yen n'u y'u ka nafolo don OpenAI la limanaw dɔw yɛrɛ bɛ yen ale bɛ k'a ta lakale n'o ye Musa Bɛngali tɔgɔ dɔ ye awa lesɔr sera a ma ale ko ale yɛrɛ sera ka maa min sera ka kɔlɔlɔ sɔrɔ nin ko in na a bɛ se maa 9,000 ma n'i y'a nafolo fara ɲɔgɔn kan a bɛ se miliyari 2 a n'a kunkanfɛn ma limanaw a ko ale yɛrɛ ale don fɔlɔ a la ale ye dɔrɔmɛ 400 de bila a la ale bɛ bali mun na o dugusajɛ ale ka wari cayara ka n'a bila 4,000 ani 400 na ale ko nin ko in e ko ale na danni ma ale kɔni ta nana kɛ limanaw kuma bɛɛ a bɛ wari bila a la a ye wari sɔrɔ koyi limanaw fo 26,6 ale taara i jɔ o de la Musa Bɛngali ka fɔ la nka ale nana bɔ min kalama limanaw sifinaka in limanaw ale kɔni ye maa caman de sama a nɔfɛ sabu n'i ye maa don ko in na i b'a sɔrɔ ayiwa e bɛ na ni maa ye i b'a sɔrɔ o pourcentage dɔ bɛ fara e yɛrɛ kunna a bɛ n'a fɔ n'i nana ni client o client ye client nasara o bɛ di i ma ale kɔni nana ni maa caman ale yɛrɛ ka du maa bɛɛ lajɛlen a y'a bɛɛ don a la a teriw n'a limanaw a y'a bɛɛ de don OpenAI na nka limanaw ja fali ka boli don a tɛ laban a jarala k'a fɔ ko min ye OpenAI ye a nana malidenw sɔrɔ limanaw maa caman de bɛ yen minnu bɛ yen n'olu tɔgɔ tigɛ fɔ nin ko in na o de y'a to OpenAI ye maa minnu ye kɔlɔlɔ sɔrɔ Musa Bɛngali ka fɔ la a sigilen bɛ hippodrome la ko u ye bɔlɔlɔ sigi sen kan
ka maa dɔw tɔgɔ maa caman bɛ minnu ye kɔlɔlɔ sɔrɔ olu k'u tɔgɔ sɛbɛn n'o tɛ n'a caman tɔgɔ kun fɔra awa a kun bɛ kɛ maloya ye dɛ sabu an ka jamana in ko a maaba caman de bɛ a ko kɔnɔna la kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ lesɔr kɔnɔ bi aw bonya b'a la. n'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko l'indépendant ale kumana limanaw l'indépendant ka fasiri daɲɛ fɔlɔ yɛrɛ la bi awa ko siga kelen bɛ maa damadɔw la politiki mɔgɔw don minnu bɛ ni mali gendarmerie ye olu wele k'u ɲininka u dalakan na ko siga kɛr'u la k'a fɔ k'u bɛ politiki baara la k'a sɔrɔ dun politiki baara ɲɔngirilen bɛ an ka jamana kɔnɔ nin waati in na fo jamana ɲɛmɔgɔw ka tila ka segin ka awa a fɔ awa ni ɲangini wulila limanaw k'a bɛ se maa 11 ɲɔgɔnna ma minnu bɛ politiki ɲɛmɔgɔw ye u cɛla maître Mohamed Ali Bacili awa k'u welela gendarmerie fɛ kunungo yɛrɛ maa 11 in na limanaw n'i y'a lajɛ Mustafa Diko maître Mohamed Ali Bacili Yaya Sangare yɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen minisiriya kɛ Mali kɔnɔ yan Sanba Kulubali ale ye parti Nɛma o ɲɛmaa ye Mamadu Tarawele parti Union ale b'o la n'i y'a lajɛ ko dɔw ko k'u tun bɛ ɲɔgɔn ye de la dɔw yɛrɛ ko ko ayi ko u taara selimafo de la n'o ye seliba min n'o tɛmɛna sisan ko maa 11 limanaw ko maître Mohamed Ali Bacili ale b'a la gendarmerie maaw de taar'u minɛ kunungo alamisa yɛrɛ wulada yan fan fɛ juin kalo tile 20 a kɛra Bako Jikɔrɔni Bamakɔ sigida 4nan la k'u tun bɛ min ye Mustafa Diko n'o ye ADEMAP AEJ ale ɲɛma dankan dɔ de ye ko a ye minisiriya fana kɛ démocratie tile waati ninnu na ko siga kɛr'u la limanaw k'a fɔ k'u bɛ politiki baaraw de la ko k'a sɔrɔ dun min ye politiki baara ye o ɲɔngirilen bɛ ani fɛn fɛn bɛ jɛrɛjɛkulu la minnu bɛ politiki baara kɛ o bɛɛ lajɛlen ɲɔngirila kabi ni maaw hakili b'a la araba avril kalo tile 10 tɛmɛnen in na furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw fɛ ko ɲɛmɔgɔ minnu filɛ n'o ye politiki ɲɛmɔgɔw ye a caman bɛ yen minnu y'u bolonɔ bila sɛbɛn na n'o ye déclaration du 31 mars san 2024 u y'u bolonɔ bila sɛbɛn na k'a fɔ ko furanjɛla fanga a ka segin kalataw ka kɛ olu tun ye o baaraw kɛ tɛmɛnen olu maa caman de bɛ minnu minɛna gendarmerie fɛ ko siga min kɛr'u la an y'a fɔ ten limanaw o de ye ko u bɛ ka politiki baara kɛ a la n'i y'a lajɛ maître Mohamed Ali Bacili jɛrɛjɛkulu min bɛ yen n'u k'a ma ko Front africain pour la solidarité et la démocratie fasoden ale b'a la min ye Mustafa Diko ye secrétaire général ADEMA PAJ ale b'a la ministre kɔrɔ don Yaya Sangare RPM vice président don o b'a la professeur n k'a fɔ l'école karamɔgɔ don sanfɛ l'école karamɔgɔ don Kabala université la Amadou Maïga parti pour le développement économique et la solidarité PDS o ɲɛmɔgɔ don Moulaye Oumar Haïdara ale ye parti Union o ɲɛmɔgɔ ye Mamadou Traoré parti alternative pour le Mali o ɲɛmɔgɔ don Mamadou Traoré wɛrɛ bɛ yen nɔ o fana ye parti CNDR o ɲɛmɔgɔ don ani Male Kamara ni maa damadɔ k'olu de minɛna ka far'o kan min ye Sanba Kulubali ye ale yɛrɛ sɔrɔ dɔnba ye sanfɛ l'école karamɔgɔ don faculté des sciences économiques et de gestion FSEG ani Laya Gindo ingénieur télécom Abdraman Korera o fana bɛ a la limanaw n'i y'a lajɛ hakilila jigin na ko parti politiki tɔnw olu ka baara sonsorolen ninnu caman de bɛ yen minnu ye bolonɔ bila kɛ sɛbɛn na mars kalo tile 31 san 2024 k'a fɔ ko u ma jɛn ni a ye politiki mɔgɔw ka baaraw ka sonsoro ko wa k'a bɛ sɔsɔli kɛ sariya la u tilala k'u kanto u ka bolonɔ bila sɛbɛn in kɔnɔ ko mars kalo tile 26 tɛmɛnen san 2024 ko furanjɛla fanga baara banna ko fanga kan ka segin wa kalataw ka labɛn joona joona n'o ye retour à l'ordre constitutionnel ye u yɛrɛ ma da o ma u tilala ka politiki tɔnw ka baara min sonsorola u taara n'u ta ye u taara u ka damakasi kɛ cour suprême ale sariya sunba ɲɛkɔrɔ ka fara o kan limanaw min ye union africaine ka taa se diɲɛ tɔnba ma ONU ani États-Unis ka gouvernement olu fana ye nin kɔn kosɛbɛ n'o ye politiki tɔnw ka baara sonsoroli ye Mali kɔnɔ yan Dawuda Sangare limanaw ale ka fasiri don indépendant kɔnɔ bi o mana bɔ yen limanaw min ye seliba ye yanni ale ka se maa minnu bɛ yen n'u bɛ bin mɔgɔw kan baarakɛru ko waati ma diya u la dɛ sabu n'i y'a lajɛ maa 9 ɲɔgɔnna indépendant ka kunnafoni kɔnɔ bi ko tɛgɛ kɛra olu la o kɛra Bulukasunbugu ani Sabalibugu
fasiri min ye indépendant ye a kɔnɔna la bi a ko seli yɛrɛ ɲɛkɔrɔla la nin wale ninnu n'o ye bandiya yɛrɛ ye limanaw ka cayara Bamakɔ dugu kɔnɔna la yan kosɛbɛ nka ala ni polisiw an ka lakanabaw olu ka jateminɛ an'u ka wulikajɔ o kɛra sababu ye ka tɛgɛ kɛ maa caman de la commissariat de police min bɛ Bulukasunbugu ani commissariat de police min filɛ nin ye Sabalibugu min bɛ juin kalo tile 12 ka taa dugu jɛ tile 13 la ko commissariat de police Bulukasunbugu min ɲɛmɔgɔya bɛ commissaire principal Dirisa Samake bolo k'u ye affaire 2 bɛ yen o taara da u tulo kan n'i y'a lajɛ maa 7 ɲɔgɔnna ko olu de minɛna moto 3 b'u bolo moto 3 in siga b'u bɔyɔrɔ la a ma dɔn moto ninnu bɔra yɔrɔ min na ani Rangers n'o ye sɔrɔdasiw ka sabara ye o 2 b'u bolo fo ka taa se BC ma BC fana b'u bolo polisiw ka kunnafoni dili la a jala k'a fɔ ko minɛni fɔlɔ min kɛra limanaw a jala k'a fɔ ko maa dɔ de taara ka taa damakasi kɛ polisiw yɔrɔ k'a fɔ ko ale ka moto taxi minɛna la o kɛra juin kalo tile 11 Sulemanibugu ale sigida kɔnɔna la ko brigade de recherche ma olu kɔni sera ka maa kofɔlen k'a ɲini k'a ye maa min ye cɛ kofɔlen ka moto taxi minɛna Sulemanibugu tɛgɛ kɛra la Bulukasunbugu yɛrɛ la ale minɛnen kɔfɛ maa naani wɛrɛ siga kɛra minnu na minnu fana minɛna ale minɛnen kɔfɛ minɛni filanan min kɛra limanaw o kɛra polisiw ka mɔmɔni senfɛ n'o ye patrouille ye o kɛra juin kalo tile 13 ko polisiw ka wulikajɔ min kɛra ko ni jakarta suɲɛna dɔ de bɛnna ale tun bɛ wali jakarta de ka tun bɛ ka ɲini de ka boli n'a ye o kɛra Konatɛbugu la ko bandi limanaw min ye a kɔni ye polisiw natɔ ye ale kɔni y'a ta kɛ boli ye nka a ma taa ka dan kɛ dɛ sabu a ye moto 2 min n'a tun bɛ fɛ ka taa n'o ye limanaw ko tɛgɛ kɛra la ale ka sɔrɔ ka tɔw fana tɔgɔ fɔ n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ko jakarta 2 ani moto TVS 1 olu bɛɛ lajɛlen de ani Rangers n'o ye sɔrɔdasiw ka sabara ye o 2 ani BC 1 olu de taara ka taa n'u ye commissariat de police la Bulukasunbugu la n'i y'a lajɛ maa kofɔlen minnu filɛ n'u minɛna nin ye o kɔni polisi national ka kunnafoni dili la k'u na bila sariya ka bolo kan kun jumɛn na u ye nin walejugu ninnu kɛ limanaw ka fara o kan ko alamisa sɔgɔmada fɛ juin kalo tile 13 brigade de recherche min bɛ commissariat Sabalibugu ale fana ye tɛgɛ kɛ sifinaka maa 2 la siganamaw don minnu bɛ yen ni Kalabankura extension sud ale fanfɛlaw la k'u tun bɛ fɛ limanaw ka bɛnkani wale ta ka ɲɛsin maa dɔw ma ko olu fana tɛgɛ kɛra olu la cartouche 2 b'u bolo n'o ye marifa ye minnu bɔyɔrɔ ma dɔn commissariat de police commissaire Samba A Jara ale n'a ka cɛdenw olu fana sera ka nin baara in kɛ ko sɛgɛsɛgɛli tɔ bɛ to sen na u n'u jɛɲɔgɔnw limanaw u ye wale min kɛ seli ɲɛkɔrɔla la k'u na bila sariya ka bolo kan sariya u ni min ka kan sariya ɲɛkɔrɔ o na da u kan limanaw min bɛ Mali douane fana ale ye i jɔyɔrɔ la kosɛbɛ a jara k'a fɔ ko cannabis n'o ye minfɛn dɔ ye ɲɛnaminifɛn dɔ limanaw ko kilo 18 o de minɛna maa dɔw bolo a tun bɛ min kɔnɔ o ye pinɛ de ye pinɛ secours yɔrɔ taamakɛla minnu bɛ yen n'u bɛ bɔ Mali la ka taa Senegal jamana kan a na kɛ a minɛna olu de bolo ko Mali douane k'u ye cannabis kilo 18 murumuru 75 u y'o de minɛ a kɛra juin kalo tile 15 tɛmɛnen na Diboli duguba laban min bɛ yen n'o bɛ Mali ni Senegal jamana cɛ a kɛra yen nɔ de maa kofɔlen minnu filɛ nin ye k'u ye cannabis a paquet 25 ɲɔgɔnna n'i y'a kelen-kelenna pese o bɛ se kilo 0 ani murumuru 75 ma limanaw k'u kun kɛlen bɛ k'a bila mobili pinɛ secours de kɔnɔna la mobili pinɛ secours min bɛ bila mobili dugumana na u y'a bila o de kɔnɔ nka limanaw ka fɛɛrɛ a ma ɲɛ dɛ sabu ko min ye Mali finitigi minnu bɛ yen n'olu de bɛ ka sɔrɔ kɔlɔsi bi Mali kɔnɔ olu sera ka tɛgɛ kɛ ni maa kofɔlen ninnu na limanaw an b'a kun cɛ ni min ye o ye Burkina Faso yɔrɔ ŋunuŋunukan tun bɛ sen na nin waati laban in na k'a fɔ ko capitaine Ibrahima Traoré n'ale ye Burkina furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ ye ko a bɛ waati damadɔ bɔ
tunni ko kuma de kun fɔra ka sababu kɛ bamancia wale min ni o kɛra ka ɲɛsin Mansi la dugu dɔ bɛ yen ko Mansi la a kɛra sababu ye u ka kɛlɛcɛ maa 100 ani maa 7 o de ni tora o la Capitaine Ibrahima Traoré ayiwa ko a bɔra makun kɔnɔ ka ŋunuŋunukan min bɛ yen ka o tigɛ n'i y'a lajɛ a ka kuma tako fɔlɔ a kɛra kunungo yɛrɛ alamisa juin kalo in tile 20 furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye Burkina Faso furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ ye Capitaine Ibrahima Traoré a ko maaw ka dɔn k'a fɔ ayiwa maaw bɛ ka kuma min fɔ ko sɔrɔdasiw yɛrɛ dama de karila ɲɔgɔn na ayiwa ko o tɛ tiɲɛ ye ko kuma min fɔra o tɛ tiɲɛ ye ko u bɛ k'a lajɛ halisa min bɛ bamancia wale min kɛra ka ɲɛsin Mansila ma ka se ka bamanci kofɔlen ninnu ka tɛgɛ kɛ u la n'o tɛ ŋunuŋunukan min bɛ sen na k'a fɔ de ko sɔrɔdasiw yɛrɛ dama bamancia wale min taara ka ɲɛsin u ma ni u bɛ ka dimi o ko la k'o kuma tɛ tiɲɛ yani Ibrahima Traoré capitaine ka kuma a ka chef d'état-major des armées ale yɛrɛ kun kumana nin ko la ka nin kuma in nkalontigiya n'i y'a lajɛ capitaine Ibrahima Traoré a ka yeli fɔlɔ yɛrɛ o kɛra kunungo n'i ye jateminɛ kɛ conseil des ministres tɛmɛnen kɔfɛ min bɛ u ka télévision soba n'o ye RTB a yera yen nɔ kunungo a ka sɔrɔ ka nin kuma ninnu fɔ yanni o yɛrɛ cɛ tile 3 min ye direction de la communication de l'état-major général des armées min bɛ Burkina Faso ale ye nin kuma ninnu nkalontigiya n'i y'a lajɛ capitaine Ibrahima Traoré a y'a jira k'a fɔ ko u ka télévision soba n'o ye RTB radio télévision burkinabé ko u tun bɛ baara dɔw de la a na kɛ u filila de ko mugu dɔ bɛ yen n'o ye roquette ye o de filila a ye sira jɛ ka taa bila u ka nin télévision soba in kɔnɔ min ye capitaine Ibrahima Traoré ale de wulila ka t'i ɲɛ da o kan k'a lajɛ gɛlɛya min ye u ka télévision so in sɔrɔ ani a y'i da don min na fana bamancia wale min kɛra juin kalo tile 11 tɛmɛnen Mansi la n'a kɛra sababu ye ka Burkina Faso jamana yɛrɛ bila misigi kɔnɔ sabu u ka sɔrɔdasi maa 100 ani maa 7 ɲɔgɔn na o de ni tora a la ko capitaine Ibrahima Traoré tilala k'i kanto k'a fɔ k'u ye kɛlɛcɛw caman de labɛn o de la kɔsa in na a fɔra ko Mali yɛrɛ ye kɛlɛcɛ dɔw bila ani Mali ni Rusiw bɛ dɛmɛ min na ɲɔgɔn fɛ o kɛlɛcɛw fana k'olu bɔra Mali kɔnɔ yan ka taa Burkina Faso jamana kan jamanaw sigakɛ bɛ jɛrɛ jɛkulu min na o ye JENIM de ye JENIM min ni o ye Yad Agali ka bamanci jɛkulu ye yɔrɔ jamana 3 min farala ɲɔgɔn kan n'o ye AES ye olu jugu kelen min b'u la bi o ye JENIM de ye n'i ye jateminɛ kɛ Mansi la min bɛ tali kɛ Wagadugu ale faaba la ka taa se Dori ma a jala k'a fɔ ko Rusiw ka kɛlɛcɛw olu kɔni bɛ ka nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lamunu bi walasa ka se ka Burkina Faso kɛlɛcɛw dɛmɛ ko kɔsa in yɛrɛ la avion dɔw bɛ yen olu bɔra Gao ani Tombouctou k'u kunda nin yɔrɔ kofɔlen nka k'u falen bɛ minan na tewu ani ONU fana ka dɛmɛ tun bɛ a ko la kosɛbɛ ko n'i y'a lajɛ a bɛɛ kun de walasa min ye Burkina Faso bamancia wale min y'o sɔrɔ kɔsa in na walasa ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin jamana in ma n'o tɛ ko kuma min bɛ sen na ko sɔrɔdasiw karila ɲɔgɔn na Burkina Faso jamana kɔnɔ capitaine Ibrahima Traoré n'o ye Burkina Faso jamanakuntigi ye a ko kuma in tɛ tiɲɛ ye ko maa dɔw de ka laɲini don ka se ka fereke don furanjɛla fanga la walima ka kunnafoni kolonw di maaw ma jamanaw e ko an t'a bila yan an ye nin sɔrɔ l'indépendant kɔnɔna la o kuma na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ su in na jama ko di ale kɛnɛ kan nɛgɛ kanɲɛ 20 mana tɛmɛ sanga 30 min ye Mali politique ko a bɛ se ka basigi cogo min na an n'an ka maa welelenw min na an da don o baabu la o kuma ne b'aw bila yan ni Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ su in na yanni o cɛ ne b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ